Kenya jamanatigi dangan kɔrɔ Raila Odinga bɔra bi tarata ka kalata jaabiw bɛɛ lajɛlen lagosi. Min sebagaya dira a fadenkɛ William Surito ma. Odinga ko o senfɛ k'a bɛna wulikajɔw kɛ ka taa ni kalata jaabiw ye kiriso la. Hali bi Kenya kɛnyɛrɛ jɛkulu min sigilen don u ka jamanatigi sigi kalata jaabiw jateminɛli kama ma sɔn u ka jamanatigi sigi san 2022 jaabi dɔw ma. A jɛkulu y'a laɲini bɛrɛbɛrɛli tɔnw fɛ k'a fɔ k'u ka wuli ka lakɛɲɛli kɛ a kuɲɛ la walima ka taa n'a ye kiiritigɛso ɲɛkɔrɔ. Kongo RDC kɛlɛɲɛbolilaw ka bɔ jadi jɛkulu M23 maaw ka dangarili kɔrɔ. Duniya kiliya tɔnba ka bolofara min sigilen don kɛlɛmabolilaw ka hakɛw la tɔpɔtɔli kama ko ka dɛmɛ don u ma min nafolo kasabi bɛ taa se $2,225,000 ma. Mali Faransi jamana ka kɛlɛbolo barikani y'a bolominɛ tɔw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ kunun tɛnɛ minnu tun nalen don ka État islamique jadi jɛkulumaw kɛlɛ san 2013 waatiw. Ukraine ani Ethiopie dɛmɛ karigoba min falen don da dumuni fɛnw na bɔra Ukraine jamana ka k'i kunda Farafina Ngun Kunafoli kan. Ali kamakisɛ de kelen don ka ni conteneur kofɔlen in nafa min bɛ ka taa Djibouti ani Ethiopie jamana kɔnɔ.